Anga foli ani tanuni obe Actuel Media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ka dɔgɔkun kibaru wagati selen bakurubaw filɛ. Faso jansan dɔnkili min bɛna ta AES jamanaw tɔgɔ la fɔra kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kan. Yani a fɔli cɛ, ɲininikɛlabaw AES jamanaw tɔgɔ la tun farala ɲɔgɔn kan CCB kɔnɔ walasa ka hakilina kelen ta. Kalilu Tirera ye fototalangana ye ani film bɔla don ni a ye baara in kanu kabini a fitinin. Nin dɔgɔkun kɔnɔ an wulila ka se a ma ka taa ɲɛdɔn Kalilu Tirera yɛrɛ ye mɔgɔ sugu jumɛn ye. Ninnu de bakurubaw ye an bɛna minnu kɔnɔna kuma walawala aw ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. Aw bisimila ko kuran an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakuruba kɔnɔ cogo min, AES ɲininikɛlabaw farala ɲɔgɔn kan k'a daminɛ mɛ kalo tile 7 ka taa bila a tile 8 na yaasa ka faso jansan dɔnkili dɔ suganti u ka kulu tɔgɔ la ni a bɛ wele nansarakan na Hymne national des États du Sahel AES. Lajɛ kɔ wolola min na o dara mɔgɔ kulo kan jumadon mɛ kalo tile 9 san 2025 CICB kɔnɔ Bamako. Abdoulaye Maïga tun bɛ kɛnɛ kan a ye laseli min kɛ ko in kan an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Logo ani jɔnjɔn sugandili kɔfɛ AES kɔnɔna jɛkulu dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako CICB kɔnɔna na k'a ta mɛ kalo tile 7 ka taa bila a tile 8 na san 2025 walasa ka baaraw kɛ min kɔnɔna na AES jɛkulu janjo bɛ se ka sugandi cogo min na. Hymne ye fɛn min ye a bɛ na dusu don an ka État du Sahel mɔgɔw bɛɛ kɔnɔ parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ 3 ninnu wula u donna histoire la parce que farafinna bɛɛ tun ye ko min daminɛ ni y'a san 60 ye n'a ma se ka waleya o de fɔlɔla ka waleya anw fɛ yen sisan n'a bɛ fɔ ko AES. Donc hymne bɛna kɛ sababu ye a bɛna kɛ ka hakili jigin an ka cɛfarinya ani an ka cɛfarisi minnu tun b'a fɛ an bɛnbaw ye kɛlɛ min ni baara min kɛ k'o seko yira kosɛbɛ o bɛna kɛ sababu ye ka dusu don AES denmisɛnninw kɔnɔ u bɛ se ka baara kɛ cogo min na pour que an ka sigida jamana saba in bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na continuer ka se ka koba sabati an ka niveau na. AES jamana ka ni janjo mina k'a yɛrɛ misaliya dɔ ye min bɛ kɛ sababu ye k'a ka hakilinaw a n'a taabolow yira jɛkulu ɲɛma farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A bɛ fɔ min ma ko hymne n'an bɛ se k'a fɔ ma ko janjo wali an bɛ ka minnu lajɛ ka minnu jateminɛ walasa an ka se ka tata sɔrɔ o la walasa AES bɛ se ka janjo sɔrɔ cogo min na ni a ka lajɛbaw bɛ kɛ o ka fɔ AES denw bɛɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na bɛɛ ka ta ni dusu ye bɛɛ ka AES ko ta ni dusu ye. Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Mali ko ani jamana yɛrɛceko ɲɛnabɔli ma ale fɛ ni janjo bilala sen kan a bɛ kɛ wasoko ye AES jamanadenw ma fo ka taa se diɲɛ jamanaden yɛrɛw ma fana. Je suis confiant que ce qui va sortir. Janjo min mana bɔ ni ɲɔgɔn ye ninnu kɔnɔ a bɛna kɛ wasaba ye an ma ani ka AES jamana sinsin. Janjo in mana da AES jamanadenw dɔrɔn tɛ hali jamanaden wɛrɛw fana bɛ nisɔndiya. A kan ka tali kɛ an tabiyaw AES jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ fo ka taa se AES jamanadenw yɛrɛ ka kɛlɛbantiya ma. Je crois que l'ensemble de ces éléments doivent pouvoir aujourd'hui apparaître dans le cadre du transfert. Taabolo ka ɲi anw bolo bari jamana bɛɛ hakilina minnu di an bɛ k'olu de jateminɛ u ye minnu kɛ an y'olu lajɛ ka ban an kan ka hakilina minnu da u kan an kan ka évaluer wali k'u apprécier ni grille min ye an y'olu de dantigɛ. AES jamanaw ka ni janjo a bɛna yira maaw la ɲina ale min kɛra seko dɔnko san ye Mali kɔnɔna na. AES jamanaw ka taabolo an'u ka seko dɔnko bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni dɔnkili kɔnɔna na min bɛ kɛ sababu ye ka AES jamanaw ka keleya yira. Nin tun ye Abdoulaye Maïga ka sɔrɔlenw ye AES ka hymne national ko kan. San 2024 ji kasara kɛra sababu ye ka maa 100 ni kɔ de fatu ani ka degun ta ka se maa ba caman ma walasa ka cɛnni ɲɛsigi a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ mɔgɔ caman b'a kalama jamana ɲɛmɔgɔ ye waleya dɔ bila sen kan walasa mɔgɔw bɛ se ka jitɛmɛsira ninnu bila kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako kɔnɔ. Anw sera woyoyankɔ la o min ye sɛbɛnni kɔrɔ yɔrɔ ye ji ye cɛnni caman kɛ yɔrɔ min walawalali caman bɛ sɔrɔ Nana Kadija Kone fɛ. An tɔɔrɔlen no kɔngɔ in na. Ni samiya donna ɲɛkɔrɔla in na maa caman ni kamana gannen no ni a sɔrɔ ɲinanta tɛna kɛ salon ta ɲɔgɔn ye k'a sababu kɛ ji ye tiɲɛni min kɛ. Ji kasara ye maa jɔrɔna ko ba ye Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la
Bamako ni sigida damadamani bɛ yen san na o na olu bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ i n'a fɔ Ɲamakɔrɔ, Lafiyabugu, Para Jikɔrɔni o n'a ɲɔgɔnna caman nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sebenikɔrɔ maa minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Weyowayankɔda ma olu b'u yɛrɛ ye degun kɔnɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ maa tɔw kan ni yɔrɔ in sigibaw n'u sigiɲɔgɔnw jigi b'a kan k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw dɔrɔn de bɛ se ka olu dɛmɛ. Pratiquement Bamakɔ bɛɛ ye gɛlɛya sɔrɔ salon jiko la comme a ji tun ɲɔgɔn famana ka na donc an ka to mɔgɔw k'i labɛn ɲinanga ma mais je crois que o solution bɛ gouvernement de bolo o tɛ anw kelen-kelenninw bolo surtout dɛsɛbagatɔw bon hali moyen tigi i bɛ se k'i ka yɔrɔ de kɛ quoi i ka da i ka baara yɔrɔ i ka du ni se bi ba bɛ ye i ka quartier mais ji kunbɛnni fanga bɛ jamana de la par exemple kɔ min filɛ nin ye salon jiba nana ka ya frigo ni chaise bɛɛ ta mais ji talen ko in batuli o de nana point na bon après an ma mɔgɔ wɛrɛ mais an ɲɛ b'a la san état yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u bɛna yɔrɔ dɔw ci pour que ji ka sira sɔrɔ je crois que o de ye solution n'o tɛ e tɛ se ka wuli k'i bɛ t'i voisin ka so ci pour que ji ka tɛmɛ ka ji dun tɛ tɛmɛ ni so ninnu ma ci en réalité parce que a dɔw bɛ sira kan ou bɛ kɔ kɔnɔ de donc jamana de bɛ se k'olu kɛ mɔgɔ tɛ se k'o kɛ. Amadou Bari ni ji kasara ye ale sɔrɔ b'i dama kasi ka tila k'a yira k'a fɔ k'olu ma dɛmɛ foyi sɔrɔ. Bon basi bɛ dɔɔnin dɛ sabu k'an sigiyɔrɔ ko ye tiɲɛ yɛrɛ la an tɔɔrɔlen an tɔɔrɔla ji na o na a bɛ tiɲɛ de don an kun hali an dalen don sufɛ an yɛrɛ tɛ fɛ san ka na sufɛ yɛrɛ ka sabu k'an ka yɔrɔ ko ye wa n'a nana tile fɛ ala barika la an bɛ se ka fɛnw dɔ ta ka fɛnw dɔ labɔ mais n'a nana fɔ an kɔ kɔni o ye fɛn bɛɛ de fɔlen an kɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la fɛɛrɛ wɛrɛ t'an bolo f'an k'an bolo jan ala ye ka ɲɛsin faamaw ma u ka fara an kan tiɲɛni donna an kunna kojugu an yɛrɛ filɛ juruba de kɔnɔ nin wa kɔ ji nalen yan a taara n'an ka minɛnw ye i yɛrɛ ɲɛ b'a la ne yɛrɛ ye reparateur ne ka garage de filɛ nin yan mais ne ka kɛsu nin a taara yɛrɛ de ani kuma bɛɛ minnu bɛ kari kɔnɔ yan fɛ Daramabugu lycée Dramane Diallo fan fɛ kuma bɛɛ an b'a mɛn ko dɛmɛ bɛ na ye malobɔrɔw makɔrɔni a n'a nɔnɔ na tiɲɛ yɛrɛ la an minnu filɛ Wayankɔda nouveau la yan dɛmɛ tɛ ka s'a ma yan ne m'a mɔgɔ ye kabi 2016 mɔgɔ bɛ yan kabi 2010 olu bɛ yan ne ma deli ka dɛmɛ ya a mɔgɔ si kunna yan u kɛlen kɔ ka hakili kumaw sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ hali bi u bɛ makɔnɔli la u nana u ye tɔgɔta kɛ u ye wari dɔ di 50 000 après k'a fɔ ko k'an na papier la don banque la donc k'u bɛ wari verser depuis ce jour là kɔni an ma fɛn wɛrɛ ye an kɔni bɛ wele k'an bila gouvernement ma u k'an dɛmɛ parce que moyen t'an ɲɛ hali ni u ye yɔrɔ ɲɛnama dɔ sɔrɔ n bɛ se k'an installer yɔrɔ min na u bɛ diya n ye. san 30 sigilen kɔfɛ nin yɔrɔ in na Namori Keita ni ale ye maçon ye b'a yira k'a fɔ ko nin ko in jubaju bɛ bɔ ɲama de la. Bon ne hakilina ye min ye ɲamanko dɔrɔn tɛ quoi parce que n'i y'a jateminɛ kɔ in bɔcogo kulu la ka na se ba ma wɔrɔ caman bɛ olu gɔlɔngɔlɔnin don o wɔrɔw kan ka lakile ji bɛna dingɛ min kɔnɔ o dingɛ fana profondeur t'a la ɲama bɛ bɔn tiɲɛ don ɲama bɔn ta man ca quoi mais ji de tagasira o de ka dɔgɔ o t'a to ji ka ɲa ka tiɲɛni kɛ mais f'u k'a dunya de parce que kuluji de don foyi tɛ se ka kunbɛn a bɛ na ni fanga de a dilanni kɔfɛ f'u ka tila ka mɔgɔzan dɔw bila minnu bɛ ka olu sigi secteur la minnu bɛ kɔ contrôler mɔgɔw kana ɲama bɔ a kɔnɔ. Ale kɔfɛ nin cɛ in ye fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ yaasa k'i yɛrɛ kisi ji kasara ma don n'a nataw la ni ka tila ka jalaki ta k'a bin ɲaman kan. Fɛɛrɛ min bɛ nin na ɲaman kana bɔ koda la kelen so kana jɔ yen mun bɛ ji bali ka tɛmɛ fula o fɛɛrɛ de ye ninnu quoi tant que nin ma kɛ hali sari ɲina a bɛ cɛnli kɛ ne yɛrɛ ka fɛɛrɛ ye ka segin so la fɔlɔ ka soubassement lawuli quoi sinon fɛɛrɛ in b'a la ji filɛ ka da yɔrɔ min na sisan ne filɛ ka yɔrɔ kura min jɔ n b'a fɔ ala ta kɔfɛ ji kɔnɔtiɲɛni tɛ nin cɛ ma quoi mais fɔlɔ an tun t'a dɔn parce que niveau fini tun t'an bolo. wulikajɔ kɔfɛ ni ji kasara sera maa minnu ma maa caman de bɛ minnu ma dɛmɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ ji tiɲɛnɔ kasara ka bon kosɛbɛ o n'a ta bɛɛ maa dɔw b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kan ka dɛmɛ don olu ma yalima a man kan jamana ɲɛmaaw ni jamanadenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma
yaasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ji kasara in na wa o bɛna se ka kɛ sababu ye ka maa caman n'u bolofɛnw kisi ani fana ka maaw cɛla sinsin ka kɛ ni wagati yɛlɛma kow ye. I n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakurubaw kɔnɔ cogo min Bamako mɔgɔ ka seko ni dɔnko bɛ dɔn a tigi bɛ baara min fɛ ani n'a y'a kanu. Kalilu Tirera ye fototala ye ani sinema kanuba ye. A tun ye baara in kanu kabini a fitinin ni o kɛra sababu ye a ye baara ɲɛɲini k'a dɔn. Bi na a ye baara yɔrɔ dɔ dayɛlɛ a yɛrɛ tɔgɔ la ni a bɛ wele Tirera film. Ni maa kofɔlen yɛrɛ ye mɔgɔ sugu jumɛn ye ani a ye waleya jumɛn kɛ a ka tariku kɔnɔna na Umu Kulibali sera a ma an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Kalilu Tirera ni ale ye photographe ye ani cinéaste y'a ka denmisɛnniya diyaɲe kɛ sɔbɛ ye n'o ye kaka kɛn yɛrɛ ye cakɛda bila sen kan n'o tɔgɔ ye Tirera film. A sera ka baara kɛcogoya la ni a ka jatalan ye. A ka ɲɛnamaya a ka baara kɔnɔ o bɛ fɛnba de fɔ. A sera ka ka laɲiniw sabati ni o kɔnɔna na a ka clients bɛ ka nimisi wasa sɔrɔ a ka baara kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ baara o baara kɛ I b'a kɛ kun fila dɔ la kelen kama. N bɛ baara kɛ k'an dahirimɛ ɲini a la ani n bɛ baara kɛ a ka di n ye. An ka baara in b'o cogoya de la. Baara min don fɛn kanuta de don. Fɛn min kanu a bonyana hali an ye minnu kalan kalanyɔrɔw la. N'i y'a ye masinimafɛnw de ka di ne ye depuis n fitinin. Je pense que n ka somɔgɔw yɛrɛ b'o kalama. So yɛrɛ kɔnɔna na a laban kɛra min ye ni fɛn min ti ɲa pepewu ni ɲacogo t'a la o de bɛ di yan a dilan n'a ɲana o don n'a ma ɲa perte t'a la. O masinimafɛn de ye na se fana ordinateur ma. Donc ordinateur dɔnniya ni fɛnw je pense que o fana de ye ne lase nin fɛn in fɛn na. Mais fɛn b'i bolo fɛn min kanu b'i la n'o ye internet ye a b'i bila ka taa diɲɛ dɔnniyaw sababuya la. Donc o dɔnniya la dɔnniya fila bɛ yen min kun diyara ne ye kosɛbɛ o ye programmation ani multimédia. Relation min bɛ an ni minnu bɛ n'an fɛ an ka clients cɛ o ye bonya de ye o ye lamɛnli de parce que olu b'a dɔn u bɛ min fɛ anw de kan k'an jija k'o d'u ma. O souvent I b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen hakilinaw ka ca la a bɛ min fɛ o dogolen don a la an b'olu fana dɛmɛ u ka se k'u hakilina centrer k'a bɛn exactement u bɛ min fɛ. Baara bɛɛ n'a tagabolo don ani minɛn minnu kan ka kɛ a la olu fana bɛ u danna. Ja ta fanfɛla fɛn fɔlɔ min ni baara bɛ kɛ n'a ye o ye yelen parce que yelen de bɛ ja di n'o bɔra yen o ye machine ye ou appareil ye minnu bɛ se ka ja ta o appareil ninnu n'olu dɔnnen don ni caméra ye donc n'i y'a ye baara o baara bɛ yen I b'a sɔrɔ a baara n'a baara minɛn de don ni photo ta don I bɛ taa sɔrɔ photo ta n'a minɛn don peut-être appareil dɔ bɛ a bɛ se ka photo kɛ a bɛ se ka film kɛ mais n'i bɛna photo kɛ n'a ye o fana n'a minɛn don minɛn minnu kan ka utiliser I b'olu ta la donc an ka baara in kɔnɔna na minɛn baden b'a kɔnɔna na minɛn dɔw bɛ yen yɛrɛ n'i y'a ye mɔgɔw bolo minɛn bɛɛ bɛ se ka utiliser an ka fɛn kɔnɔna na hali I bɛ filen kelen min dɔn an bɛ se ka filen utiliser k'a kɛ fɛn dɔ ye min bɛ se k'a to an b'an ka baara kɛ n'a ye. Ale bolo baara gɛlɛyaw man kan ka kɛ sababu ye k'i ka baara tiɲɛ nka I ka se k'i ka kokɛtaw kɛ. Baara o baara kɔnɔna na n'i y'a ta I b'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔw b'a la nɔgɔya dɔw b'a la wa diɲɛ fɛn foyi diɲɛ kɔnɔna na nɔgɔya t'a la gɛlɛya t'a la fɛn min bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye baara kɔnɔna na o ye kodɔnbaliya ye nin fɛn in bɛ créer wagati min na idée de kun na a tun bɛ kunkolo de kɔnɔ idée bɔra kunkolo la ka kɛ da la kun même an ka logo fɔlɔ logo in yɛrɛ a sopassement yɛrɛ o dilanna ko de la parce que je faisais mes exercices n yɛrɛ ka ko na donc fɛn bɛɛ bɛ daminɛ ten a évoluera ka bɔ o kun kɔnɔna na ka bɔ sodennin kɔnɔna na ka na bila bureau dɔw kɔnɔna na fo sisan mɔgɔ wɛrɛw bɛ baara k'a kɔnɔna na. Kalilu Tirera ka laɲini ye fɛn kelen de ye ka kɛ yɛrɛ ye cakɛda kɛ fɛn ye maaw jigi bɛ se ka da min kan jata fan fɛ. An ka laɲini fanba belebeleba dɔ ye min ye o ye nin entreprise in n'a tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw k'a dɔn ko c'est une référence o ye misaliya ye n'a fɔra dɔrɔn mɔgɔw k'a dɔn fɛn min don Mali kɔnɔna na ani Mali kɔkan. Bamananw ɲumana a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara faga o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo diɲɛnatigɛ la foyi tɛ sɔrɔ ten gansan. Bi in na Kalilu Tirera ka baara bɛnnen tɛ jata dɔrɔn ma a bɛ wagatiw fana ta minnu bɛ to adamaden hakili la a ka baara kɛlen don ladilikan ye denmisɛnninw ma ka da u yɛrɛ la. Nin tun ye Umu Kulibali ka sɔrɔlenw ye Kalilu Tirera kan
alamisa don mɛ kalo tile 8 san 2025 cɛnbani kɛnɛyaso Asagoche y'a ka muso jiginyɔrɔso kura sɔrɔ ni o kɛra ONG APAM ka dɛmɛ kɔnɔ ka fara mairie kan ani setigi wɛrɛw. Sigidala mɔgɔw nisɔndiyara kosɛbɛ janko dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ jigini kɛ. Maimuna Dawu tun bɛ Actuel Media tɔgɔ la, an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw. Alamisadon mɛ kalo tile 8 san 2025 cɛbani dɔgɔtɔrɔso ni o ye Asagoche ye olu ye u ka muso jiginso kura dayɛlɛli baaraw kolobokari o min bilala sen kan ni Kalabankɔrɔ mairie ka fara baɲumankɛtɔn APAM Mali kan ani service ji saniya olu n'a ɲɔgɔnna camanw ka bolo ni ɲɔgɔn ye ni muso jiginso kura in jɔli bɛnna waati la cɛmani tugudenw mago tun bɛ a la waati min k'a yira k'a fɔ ko maternité min jɔlen filɛ ni maternité so dama dɔrɔn tɛ laɲini de don ani mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan o de nana ni maternité jɔli ye n'an b'a fɔ o ma le partenariat dɛmɛbaga sɛbɛn min tɛmɛna ONG APAM Mali ni a dɛmɛbaga jɛkulu tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin Kalabankɔrɔ mairie ma ani ka ɲɛsin cɛbani ma. An b'a ye k'a fɔ ni i ye maternité jɔyɔrɔ lajɛ an ka kɛnɛyako la jɔyɔrɔba don fɛn o fɛn ye muso ni denmisɛnninw ka kɛnɛyako ye jamana ɲɛmɔgɔw bɛ u ko ninnu don ba la kosɛbɛ. An b'a ye k'a fɔ ko maternité a jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye o ye k'a to an ka musow ka se ka jigin lafiya la u ka se ka jigin hɛrɛ la den ɲuman ka sɔrɔ ba ɲuman ka bɔ a la ani a b'a to min ye an b'a fɔ min ma réduction de la mortalité maternelle et infantile musow bɛ to muso kɛlɛ la a b'a to dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na n'i ye maternité jɔ vraiment i ye doni de ta ka bɔ duw kunna. Minnu nana an dɛmɛ nin bâtiment na an b'u fo kosɛbɛ fɔlɔ la bâtiment in kɛ an ni dispensaire bɛɛ ɲagaminen don ɲɔgɔn na maternité ye so den kelen dɔrɔn de a y'a faamu ni muso nana jigin a bɛ so den kelen kɔnɔ ni muso dɔ fana nana sérum don o fana b'a kɛrɛfɛ yen donc an bɛɛ ɲagaminen don ɲɔgɔn na donc bi alhamdulillah an ye mɔgɔw sɔrɔ mun nana nin so belebeleba jɔ an ye donc an bɛ lancement mun kɛ o ye cɛbani musow ye u ka n'u ka yɔrɔ la yɔrɔ fréquenté dans les jours à venir yɔrɔ in bɛna bonya i y'a ye espace b'an bolo munna san natɔw la an tɛ se ka pédiatrie sɔrɔ yan nɔ. Cɛbani musow a muso jiginnaw ka fara Kalabankɔrɔ sous-préfet kan olu bɛɛ lajɛlen jɛra k'u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni muso jiginso kura in dayɛlɛli ye. A dayɛlɛnna a diyara n ye wa a bonyana ma minnu ye dɛmɛ kɛ yarabi Ala ka to u ka ɲɔgɔnna kɛ yɔrɔ wɛrɛ la halisa Ala k'a dɛmɛ Ala k'a jidi yarabi a ma ni ko in a diyara n ye yɛrɛ de n yɛrɛ n t'a dɔn n bɛna min fɔ ka se yɔrɔ min na quoi n bɛ min fɔ musow ɲɛna bɛɛ ka na dɔgɔtɔrɔso in na bɛɛ ka n'i ka denw furakɛ aw kana jiginni kɛ o de ka nɔgɔn yanni i ka fɔ i bɛ taga dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la yɔrɔ wɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la k'i ka dugu dɔgɔtɔrɔso to yen nɔ. Mun b'a kɛ dɔgɔtɔrɔso ye hakili la o ladilikan caman fɔra k'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔso matarafa pour que an ka indicateurs ka évoluer n'a fɔra ko maternité ɲumanba b'an fɛ yan o bɛɛ la musow bɛ taa jigin so kɔnɔ ou bien u bɛ CPN kɛ u t'a continuer hakili la nafa t'o la kosɛbɛ dugutigi i n'i ka jama n b'a fɛ i ka dugumɔgɔw sensibiliser pour que so in jira mun kama a ka kɛ nimisiwasa ye waribɔbaga fɛ a kana kɛ nimisa ye. Donc, les mots me manquent pour exprimer ma joie en tant que sage-femme maîtresse du centre. Kuma tɛ ne da foli kɔ nin ko in na n bɛ an dɛmɛbagaw bɛɛ fo u ka dɛmɛ la cɛnbaninkaw ye n bɛ weleweleda kan bila cɛnbaninkaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow u kana dɔgɔtɔrɔso la yaasa u kana degun sɔrɔ jiginni senfɛ. D'obtenir des naissances vivantes et moins de complications. Ni yɔrɔ kura mun jɔlen filɛ yen nɔ an kɔni bɛ ka cɛbani musow wele u ka na u ka dɔgɔtɔrɔso la yan de y'u ka dɔgɔtɔrɔso le n'u taara yɔrɔ yɔrɔ yan de y'u ka dɔgɔtɔrɔso la donc u ka na an ka dɔgɔtɔrɔso in an ka baara k'a kɔnɔ
an k'an ka jiginniw k'a kɔnɔ an bɛ peseliw k'a kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ sisan a bɛɛ de bɛ kɛ yan nɔ sisan Cɛbani dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔ si kana bɔ ka taa yɔrɔ dɔ ko n bɛ taa Kalaban n bɛ taa kɛrɛfɛla in na a bɛɛ ka na yan nɔ n'an ma se ka mun kɛ an yɛrɛ de b'u papiye da u kan k'u bila ka taa ɲɛfɛ donc a bɛɛ bɛ yan nɔ peseli bɛ kɛ yan nɔ jiginni bɛ kɛ yan nɔ boloci bɛ kɛ yan nɔ a bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ yan nɔ. Ni hakilina ye sababuya la dugutigilakaw ka fara muso jiginnaw kan ni olu ye sage-femme ye olu bɛɛ lajɛlen y'u ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni k'a ɲɛsin u dɛmɛbagaw ma. A bɛ laɲini kɛ a ka dugudenw fɛ nin baarakɛminɛ min ditɔ filɛ an ma an k'an jija an ka baarakɛminɛ in k'an ta ye dɔgɔtɔrɔso ye minɛ min ye a tɛ kɛ dugudenw kɔ dɛ dɔgɔtɔrɔso a bɛ mɔgɔw bɛ na kɔnɔ de a ka sɔrɔ k'a kɛ dɔgɔtɔrɔso ye mais n'i donna la ka pan ale kunna ka taa yɔrɔ wɛrɛw la a bɛ kɛ yɔrɔ fitinin ye nafa foyi tɛ y'a la ale kɔni dugutigi a bɛ layidu min di minɛn in dibagaw ma ani faamaw ma k'a fɔ minɛn in labatoli o kɔni o siga tɛ y'o la fiyewu a bɛ min ɲini ka dugudenw fɛ hali bi vraiment an k'an jija an ka minɛn in kɛ fɛnɛ matarafalen ye komi bɛɛ ɲɛ b'a la dɔgɔtɔrɔso in a kɛnɛ ka bon kɛnɛ in ma lakoori n'i dun b'a fɛ i ka yɔrɔ ka k'i ta ye a ka ɲi fɛlɛ korilenya de la donc o bɛ laɲini kɛ hali bi ɲɛmɔgɔw fɛ ani baɲumankɛtɔw fɛ hali bi k'an dɛmɛ halisa ka yɔrɔ in lakoori pour que a bɛ se ka kɛ yɔrɔ lakɛnɛnen ye o bɔlen kɔ a la kɛnɛ tɔ ka bon hali bi ni cogoya bɛ sɔrɔ halisa k'an dɛmɛ ni cogoya wɛrɛw ye o ka d'an ye. Fɔlɔ la an bɛ se ka kalo la an bɛ se ka muso 30 ɲɔgɔnna ninnu lajigin o fana n'a gɛlɛya de don aw m'a ye kuru yɛrɛ fana tɛ yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko u b'a fɛ ka na minnu ye nin so den kelen in ye dɔrɔn u bɛ segin u b'a fɔ ko dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nin dɔgɔtɔrɔso tɛ nin ye tellement que yɔrɔ ka dɔgɔ i y'a ye donc o gɛlɛya kun b'an kan et puis kuru in fana o gɛlɛya b'an kan i y'a ye ni an ye partenaire sɔrɔ mun sera ka an ka kuru fana clôturer a b'a diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a ye puisque dɔw b'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ye sutura yɔrɔ de i y'a ye dɔw b'a fɔ aw ka yɔrɔ in sutura t'a la dɛ i y'a ye donc an bɛ weleli kɛ minnu bɛ se k'an dɛmɛ clôture in fana la a bɛ diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni muso jigiso kofɔlen o min jɔra Cɛbani dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a musakaw bɛɛ taar'u jɔ fo sefa wari $41,000 na kɛmɛ sara la 10 taara Cɛbani mairie fɛ ni o bɛnna sefa wari $4,000,000 ma a tɔ 90 baɲumankɛtɔn APAM Mali maaw ye o ta ba la. Fɛn min ye muso jigiso kura ye mun jɔra Asako cɛ kɔnɔna la so caman de bɛ a kɔnɔna la i n'a fɔ makɔnɔnikɛyɔrɔ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ gardi la olu siyɔrɔ ka fara jiginnikɛso kan muso jiginna ka bureau ni o ye sage-femme ye ka fara musokɔnɔmaw lakɔlɔsiliyɔrɔ kan ani u bɛ bila yɔrɔ min na sani jiginni baaraw ka daminɛ ni u jiginna u bɛ bila so min kɔnɔ o fɛnɛ b'a la magasin kelen ani ɲɛgɛnw. Bamako bɔlɔn kɔnɔnaw falen don ɲama na ni o bɛ kɛ sababu ye ka fonso fa ka sirabaw bayɛlɛma ka kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye muso sifinnaka dɔ ye ŋaniya ta walasa ka waleya in kɛlɛ ni a tɔgɔ ye Aïda Mbu a ka jɛkulu tɔgɔ ye Mali Propre Mon Combat n'o ye Mali jɛyali ye n ka kɛlɛ ye bɛ k'a cɛsiri walasa cogo min sigidaw bɛ lajɛya Zenabu Ge bɛ caman fɔ anw ye nin ŋaniya talen na ani wulikajɔ min ni Aïda bɛ k'a kɛ walasa Bamako bɛ se ka lajɛ cogo min an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlu na. Aw bɛ yɔrɔ fura aw bɛ wuli dɔrɔn ka ɲama fili. Ni samiya ɲɛkɔrɔla in na Bamako dugu saniyabaliya bɛ ka kɛ delinaba ye dugudenw bolo o hukumu kɔnɔ maa dɔw ye fɛɛrɛw tigɛ nin ko in na i n'a fɔ Aïda Mbu n'a lakodɔnnen don kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw kan ni saniyabaliya kɛlɛli ye faaba kɔnɔ ka kɛ ni o ye a y'a ka tɔn dayɛlɛ k'o tɔgɔ kɛ Mali Propre ni kuma se kelen ye Bamako saniya walima foyi n'a kun ye ka dɛmɛ don Bamako sigida saniya la. Mali Propre nana tan parce que ne nana ne nɔgɔw ye n sɛgɛn vraiment ne yɔrɔ nettoyer u b'a nɔgɔ don o don ne wulila ka vidéo kɛ o vidéo de diɲɛta autorité ne wele j'étais obligé jagoya il faut que an ka fɛn dɔ bila sen kan parce que olu ko tellement que motivation bɛ na je le veux dans le cœur c'est comme ça Mali Propre Mon Combat est né Mali Propre Mon Combat nana tan quoi. Na an y'a lase réseau sanfɛ a diyara mɔgɔw ye parce que mɔgɔw degulɔ don donc
mun kɛra Bamako denmisɛnninw Bamako cɛmanninw bɛ wulila ko Aïda an bi kɔ an bɛna rejoindre e la an bɛ baara kɛ bénévolement c'est comme ça mouvement bɔra an ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan et bi Mali propre mon combat est dans abe quartier bela représentant bɛ an bolo quartier bela au fait depuis an ye mouvement in bila sen kan an bɛ membre an bɛ ka nettoyage kɛ mɔgɔ bi ni ka côté. Est-ce que ante bok ka damne Sebenikoro parce que ne yere be bo Sebenikoro donc Sebenikoro kanga ke anga quartier témoin an kanga Sebenikoro jeya na en Sebenikoro jeya bien sûr ainsi de suite ambe du quartier la ambe mo sensibiliser ka barake terenga inshallah ni muso ye ni hakilina ta yasa ka fura ɲini Bamako saniya baliya la maa dɔw bolo ni hakilina ni dɛmɛ ka kan bon Aïda ni hakilina n'o ye ka sigida la sanuya Sebenikoro Bamako ani yɛrɛ Mali bɛɛ an bolo hakilina ɲuman do mba damna ni yan yɛrɛ fɔlɔ Sebenikoro ne san 24 de filɛ mɛ Sebenikoro yan fɛn kelen kun b'an jɛ o kun ye nin de c'est à dire ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u hakilila jigin ka fɔ sanuya ani kɛnɛya de gulonnen don ɲɔgɔn na Aïda nana n'o initiative ye donc mɔgɔ bɛ na n'o hakilina sugaw ye ka denmisɛnw fara ɲɔgɔn ka sigida fara ɲɔgɔn ka don bɛɛ fɛ yen nɔ ka don duw kɔnɔ kelen kelen ka dutigiw sensibiliser ka dudenw sensibiliser f'u sɔnna a ye ka na don ko la ka sɔrɔ wari bɔ t'a la k'u yɛrɛ di na a siɲɛ fɔlɔ ye nin ye anw ka kinda la Aïda de y'a kɛ donc an bɛ se k'a fɔ o la ko Aïda ye muso min ye bɛsɛmuso don jɛlenya ka d'a ye muso min don a bɛ fɛ ka kɛnɛya la n'an ka a ka kan jagoya yɛrɛ de don sisan nɔ an ka Aïda dɛmɛ nin ko in na an ka to a kɔ mais Aïda dɛmɛni tɛ an bɛ k'an yɛrɛ de dɛmɛ parce que mɔgɔ min bɛ se ka a yɛrɛ kun ta k'a ka baaraw dabila k'a ɲɛsin ma k'an ma ka sigida lajɛ ale bɛ k'anw de dɛmɛ an fana bɛna wuli a nɔfɛ fɛn fɛn ye dɛmɛ ye ka s'a ma fɛn fɛn hakilinaw ye ka s'a ma an bɛn'o kɛ n'Ala sɔnna ma anw ka kin kɔnɔ bɛɛ kun commencera k'i ka ɲaman de labɔ an b'a bɔ k'a jɛni an ka daw la tawura t'an bolo a ka hakilina ka ɲi mais n'a ma dɛmɛ a bɛ gɛlɛya Bamako sigida dɔw la ɲama bɛ ka kɛ fɛn ye min tɛ se ka muɲu komi jate kan ka minɛ ka kɛ ni Bintu Jalo ka fɔtaw ye an yɛrɛ mun filɛ ye an ka sigida in nɔgɔ de bɛna an faga e b'i ta jɛya dɔ b'a ta nɔgɔ aw kɔni aw nana sɔrɔ yɔrɔ in jɛyara o sanji ye kunfɔlɔ ta ka taa n'a ye u bɛna ɲama de ta k'a suruntu an dala yan ne yɛrɛ bɛ kɛlɛ mun kɛ sigida in na yan dingɛ in kɔni ma dabɔ nɔgɔ kama o dingɛ dabɔra de ka sanji kana ka ji kana ka taga mais dingɛ de kɛra ɲamanbɔnyɔrɔ ye n'i y'o kuma fɔ dingɛ da o kɛra ɲamanbɔnyɔrɔ ye u ka nɔgɔw de bɛ cɛ ka kɛ dingɛ da la an sɛgɛnna soso bɛ kɔma k'an faga a sufɛ i tɛ se ka sigi yan n'i y'i sigi sufɛ i bɛ sogo fagalan de k'i senkɔrɔ sinon walahi i tɛ sigi an tɛ se ka foyi fɔ a diyara an ye bi a bonyana an ma faamuyali jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Bamako dugu saniya la o de y'a to Aïda bun bɛ wele bila Mali faamaw ma ani jamanadenw yɛrɛ ma an bɛ fɛn dɔrɔn de ɲini autoritéw kan u ka bɔ u kan dɛmɛ matériellement parce que an bɛ se ka a bɛ anw dusukun na ka Bamako jɛya ko kelen dɔ bɛ dɛ ni matériel dɔ t'anw bolo an tɛ se ka taa yɔrɔ si donc an bɛ an bɛ autoritéw wele u ka bɔ u ka appuyer matériellement et u ka sigi kan lajɛ u bɛ n'a ye n'Ala sɔnna an bɛ Bamako jɛya an bɛ population bɛ wele Mali population bɛ wele u kan dɛmɛ u k'u ka yɔrɔ fura u ka GIE ɲini min bɛ ɲaman cɛ u k'a dabila ka ɲaman fili kɛnɛma yɔrɔ bɛɛ parce que an ye min faamu o ye min ye an kelen c'est vrai que an nana yɔrɔ fura ka yɔrɔ saniya mais an bɛ fɛ ni yɔrɔ saniya ye a ka to tan mais a tɛ se ka to tan tant que population m'a ka baara kɛ o ye min ye k'a ka yɔrɔ fura k'a ka ɲaman cɛ pour que ça soit quelque chose bon n'i ka dugu saniyali ye o ye wasoko ye bawo nɔgɔ kɔlɔlɔ ka bon ka tɛmɛ a nafa kan o kumu kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ ni muso in cɛsirilen don wa a lakodɔnnen don o n'a ta bɛɛ a jigi b'a kan ko dɛmɛ wɛrɛw bɛna sɔrɔ yaasa k'a ka waleyaw bonya ani k'a ka laɲiniw sabati Mali saniyali la ayiwa nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.